dili tigana tuguni che ma fi kana ɲininka deni ko kuma na wallahi yere do ay du kuma dabla yere ni pena ni tena an dabla wait c'est comment ça ouais c'est bon foutu ouais voilà ça va bien comment bien lui c'est ouais Fara qu'est-ce qu'on va faire ouais qu'est-ce qu'on va faire ne veut t'en aller là les non fait kana à la côté il fait ça j'ai l'impression que nous tamana nous donc Tigi, c'est mon ami Fara tiens calme-moi Wallahi, j'espère que vous êtes tous prêts pour la fête. Wallahi, yeah. Oh, y a rien non. Ne faites pas cette tête ça. Voilà. Oh, bien dans ma soulier. Ça n'est qu'un des niafouillés. C'est vrai, vous savez ce qui plaqué. C'est vrai, tu aimes ce qui plaqué. Mais dans la ville, ni muso kolo mi plaqué, ou bien ni chekolo mi plaqué. Il t'a mis ma soro. Voilà. Donc, je vous dis à tout à l'heure que la fête commence. ne to nga dugono sa ngonta fe oh ufla la de uflo ko gintana aka haramu ninte haramu yewa cheni musuka du franyanga ya oh ayre si chetia we plaki noro be kola mina osigi manana kala nga dugone ayen to nyore ningo ma to nyane galon tiga aka haramu ala de ba sara no dili chamo to zigi chamo to ne jole no mata kana sa voilà la table d'honneur voilà mais ay wala munu fara ñoko ka on yo odumun la madame et mademoiselles et messieurs sakura ya ko munu konnana donc ay war mu fara ñoko ke ma duduru prêt à 31 février 2024 kumbe donc a résultat de flène boisson me ko fe kana quoi bon Dieu merci chamo ba me kene kayano puis c'est chamo ko ma belé à la star la plus belle l'américaine Christina l'a dit le couple de l'année. Le couple de l'année. Allah. Ah ouais. Quel beau couple. Allah, tu as fait ça. Tu as fait ça. Tu as fait ça. Voilà. Il t'est caché les poussières. Allah. Il t'est caché les poussières. T'as poussé comme ça. Ay kuma va idabla mo dala quoi. Et dili ne ko karamo dune. Parce que les fleurs dalani. Dili. Ça va. Ah, sali yerenche. Karamo ko into ko. Kena be feka tiende 2 minutes la doranga salati do anga Voilà. L'air nyabur la kena be feka tiende. Du choisi de le mettre ça. Ni ma 2 minutes la nga dundro on na gute mo yayi. Mais dilio, etene ninga du spati. Dili ne la mesa. Non tu as fo ne ga salati comme plutôt cheni friti do commandé ga da oma. Comment ça ni be. Kana yere do la sa anga sa. Aka boisson da fale no do wele ga na. Ya kan sa ni kan ka kene bli woro le ni patron. OK, problème. Ya fenye me bole salati wa jonga wala ko la di Salati. Che dili odi anga ma ma ngakla. ah non alma tese kan bi Alba di rore fa la kan. o kuma tiene dili Salati ga glandro, salati ga glandro. ayo No boso me ko fe kana ko si kana diku. assalamu alaikum ani che
Aba kena ba? Bashi tala. Alhamdulillah. Amba. Dili. Ni salati ba. Ai bi. Ha? Kana kuma sa. Kristin mi to fonga kuma la de. Itati. Kuma to ne kita. Ay mangan kane clotura ne makuma ko. Ay aka son belgian ne makui fo. Aka haram sigila gasiba la de. Oh, na be fene ga ya forma. Na e salati ingla kan tabode. Na man yoro bo aka. Ne mata mai. Kanga ko ti se ga wal bonyo mo fuketa la. Dili ne. Ba fukete petit ko la wa. Dili ne kuma fam sa ni salati te. Ana tasa. Aba be ko ka. Karamo mo na ko kete petit ko la. Oh, ne kuma famu de fo. Ne kuma famu. Ne kun fe ngo 30 na ngo bina ke malangula ko di ja ay nyo franyo ngaka nyo ni sonja doro ni ne no do ko jugo yo. O te foi, ha? Ah ouais. Eh Flo. Moumé to go di boyan. Che. Alors ne buna bo atanga chila te kumi fe dia. Na grena vai. Grena za. Ara ba entraînement mu ke quoi. Ne wana fa de ala ko. Oh, e ko famu be. Na sura e be datu ga to kele ma chugo. Flo ma vie. Dan vera ni kasgu gera bebi yere de bui. Ay ta ko pop. Tenga ne ko me bule la du so na e be ga datu. Je, mena mu vie. Illa be mi yere. Ni ko gui soro fure guita. Ko be ne. Anga nyong ni ngare. Etral mabla. Muna gara Flo. Ata. E so vele la ma punte so na. Alma kuntene. Da so ko kalma to kelama. Flo, ma vie. Fara ngata walde no fe kana 31 suke malfa manga bole do na na mu vie. Ni vie wula be bolo bi kuna don ne soro. Wallahi. No wache e fuara ga. Ay ne ma fuara. Ne ma fuara ke sa. Me iso manga bora min. Ma ndere ba do. Atena ge ibaro bandu chalu no sigirala. Mo ta do na soro do. Ye cha ga suro ne. Kasega nani almay. Ai chi. Me ka kila ka fuara ka la dernière minute ka buli ka ta ko to. Che mon ami tu m'as déçu wala. Ai déçu côté ni. Ni déçu era. Almara c'est-à-dire ibaro almara te son afoko ni ale déçu. Ai se ga wele ta suro wala. Ma wole ango petu ibaro lando gumia. Lan meme. Donc igutia. Alma tanti ni bora. Ni na nyongo bendala. Alma tanti e fe ga muso belele ba yo. Apenala chi. Chi baro de la na e drone chatigera. Wa de la ga de kolum ne wo. C'est-à-dire ibaro anana muya. Ko nega sota kalebe na nani almay. Apenala chi. E ga sota. Nega sota kalebe na nani almay. Kadema. Ao. Patnema. Ci varo ni opportunité duma ni kanga collaborer ni muso yere. Opportunité mais et alma de yina ka boche ka. Ita fasta fulle. O opportunité maro. Mais alma maneya. Allahu akbar. So be ka ta dema fu alma ka ta bleka mon ami. C'est vrai. On va quitter ici. Yanglisi ki ça. C'est vrai. Alma ko gadne mais muso yi wuludi. Abenala che. Mais imagine mo mun kulenga yoro na dabe a kulenga yoro na sebe be adai. Ça fait ibi me fiola ko ya benala che. Adai on nga fari mais moi je pense que l'amour est plus grand que tout ça. Je sais mais che Flo ramane kumne ne tisere. Non ni alma bora ni kalama kima so aka proposition ma so ngaki. Non hein. Qu'allons-nous faire maintenant quoi? Parce que je sais pas quoi. Bon, tu sais, tu vas y réfléchir. Maintenant, il faut accepter. Mais il y a un métier pendant 2 jours, 3 jours. Net sur la sache, ni avis de foyer. Ne peut sur la tout. Mais quand figo monsieur voulu aller ça vient dans la go. Aïssa, dans la vie, dans la vie, il y a toujours des options. Il faut prendre le risque. Chaque option a sa conséquence. Il va avoir conséquence d'accepter. Aka haram ni no nga mane toronga du kono nye galonti. Ni no nga mane tonyo nye galonti ke. Sura ne ma foye nga kana fete ke nga so. Aba talam ne kana marfachi ne ka du kono. Dili ni te ma si e ko ede ni fete nkulukula. Ne a fe bo aflere ni momo kun sarana o ku yi shujugu tali ne lahara. Ina la che 31 shuve imana so je shujugu tali lahara. Andili yen tonya de ibe bokana marfa mame marfa ti ba ti to ka fone ne be tana e dro la sono aka haramo ame sa nyoko na ambi chano luanse kadi meka do nyanga sele ma fola fiu
o ma fala de aha bokana karamɔgɔ non manana ko dɔ bɛ yen ne tɛ don a la dili mɔgɔ ma sunɔgɔ sunɔgɔ ɲɛ ala ni kira kama kulu dabila mɔgɔ da la sigiɲɔgɔn tɔɔrɔ dabila sa e ma sunɔgɔ ka ɲɛ ne de ye bali sunɔgɔ la wa ni nege de y'i bali sunɔgɔ la Lamine e plaqué na ni sigi yan nɔ i ma t'i da i bɛ tila ka na marifa ci n ka du kɔnɔ deli ko dɔ bɛ an ka ɲɔgɔn bonya ma sa Bamakɔ yan nɔ muso ɲɛnama si tɛ yen min n'a cɛ ma bɔ ne m'a fɛ n k'i ka cɛ ɲini wa i m'i plaqué len sigilen ye bɔli fana kun dege tɛ ne la deli bɔn baasi tɛ kuma caman yɛrɛ de nege tɛ ne la karamɔgɔ wala ne tɛ n togo la n sen kunu ko min kɛra n b'o la fo ka n sen bɔ ala ni kira e sen mun gola o ɲɛna koyi deli i sen mun gola o ɲɛna ne ka foyi t'o la ne bɛna min f'i ye maa min marifa ci k'a tigi tɔgɔ fɔ ne ne bɛ tɛna tigi dɔrɔn la bari marifa dɔw bɛ deli min f'i ye i kan ka jɔrɔ koyi i kan ka jɔrɔ dɛ marifa dɔw bɛ n'olu cira n'a cira sanfɛ a bɛ se ka tile 3 kɛ ka sɔrɔ a ma jigin bon n'a jigira n'a balle perdue ye cɛ o cɛ faga deli i b'i jɔ n'a kungo ye dɛ i y'a faamu wa bon maa min marifa ci a tigi tɔgɔ fɔ ne e fɛ k'a tigi de dɔn deli o kuma tɛmɛna cogo di k'a bɛ su dɔ ko kɛra yan e ma boli wa jɔn n'i tun bɛ fɛ k'a tigi dɔn e tun b'i sigi dɔrɔn a kun laban bɛ k'i ɲɛna n'a kun laban kɛra ɲɛna e tun b'a tigi dɔn deli kɔrɔ ye ne dɔn ka ɲa ne ka boli ne ka boli marifa ɲɛ e karamɔgɔ e pere de se ayi deli e de seri ka so kɔnɔ bɛ ɲɛ n ko nɛgɛ haya bɛ ne la nɛgɛ fan si tɛ don ne fɛ mais n'o bɛ ne jɔrɔ kun ka fɔ ne ka boli ayi n bɛ ka jɔrɔ de maanifin bɛ na ne ka du kɔnɔ ayi mɔgɔw to yen sa nɛgɛ haya min b'i la o nɛgɛ haya kelen de b'aw ne bɛ taa n'a kuma ye dura la taa ne ye dura la bari nin ko ye dura ko de ye a ka haramu Fadima Mayiga ne bɛ Fadima Mayiga wele ni marifa cili i ka du kɔnɔ i bɛ min kɛ walasa ka dura sɔrɔ i ko a k'o kɛ cogoya fɔ ne ye i y'a faamu wa deli nin ko in ne bɛ taa nin ye dura la fɛn min ni min kɛ cogo dɔn i bɛ sɔn ka taa gɔnɛ nin na a ka haramu i bɛ taa gɔnɛ e de y'a fiti kolokolo yan Bamakɔ yan ne yan e de y'a fiti kolokolo yan Bamakɔ yan ne e si ni sɛ bɛ se ka nin datugu wa ne relation bɛ la yɛrɛ wa relation tɛ jɔn na ne dun filɛ ne kɔ bɛ sɔrɔsi ye ne ne jɛgɛ ne o sɔrɔsi ne ne ɲɛsi o e kɔ tɛ sɔrɔsi ye bon ne ɲɛ de ye sɔrɔsi ye yɔrɔ e kɔ kɔni ye sɔrɔsi ye bon ne ɲɛ de ye sɔrɔsi ye i y'a faamu n'a ye dura la baasi tɛ n'a kɛra cogo min na ne deli bɛ n ka so kɔnɔ n tɛ taa n tɛ mɔgɔ ci an k'a kɛ ten jeli baasi tɛ e de ma a sabu juguya kolokolo wa i sabu jugu musokɔrɔba in ka to yen a salati nege dɔ tun b'i yɛrɛ la ne jɔn na a tun tɛ la dili ne nana aw ka salati kɔnɔna de lajɛ ne yɛrɛ marifa cilen kɔfɛ ne taara ka na ne ma salati e m'a fɔ ko bɛɛ n'i ka dura mun ye pan kɛ bonya fɛ ka nin se yan mun y'a kɛ dili mun ye aw ka misigi pan yan fɛ ka na yan fɛ ayi n'o da aw bɛ dura sara ne ye ne y'a fɔ n k'aw ka sɔn si a mankan kana se ne ka yɔrɔ e ka sɔn mankan ma na yan an ka salati fana don i kana se yan o tɛ yan baasi tɛ salati ne kelen y'a kɛ pan ne b'o la ka to wa maaw bɛ nin u bɛ nin kama dɛ ne ka sira de b'a la o de la e furu ni tɛ u ma boli ka to de i ko ɲɔgulɔmina dɔ ta baasi tɛ salati kɔni dunna deli yan wala minɛ n ye n kale k'i ta ye ɲɛlɛ dun b'a ye dɛ e ma salati dun ka ban o a n'a siyaw sɛ fana tun b'a la i bɛ minɛ fɛn fɛn deli e ye salati in bɛɛ dun tiɲɛ tɛ wa ne yɛrɛ tɛ salati fɛ yɛrɛ nka a digira n na dɛ ala k'i sara ni ŋaniya ye fana y'a sɔrɔ i ma ne tɔɔrɔ n ka luwanse la de luwanse fɔra kafiriya ma fɔ i ye n tɔɔrɔ ni misigi ye sisan salati dun waati i tilala ka don n'a ye so kɔnɔ k'i fa o la baasi tɛ ne ma ne fa ala bɛ ne fa deli ala k'i sara ni ŋaniya ye fila ni bara an bɛ ɲɔgɔn na bi dɛ n'aw bɔra a bɛ na ne sɔrɔ yan komi y'a to a ye marifa ci ne ka so kɔnɔ a b'a kun fɔ ne ni ala n'a kɛra cɛ n tɛ taa n tɛ maa ci a bɛ n'an sɔrɔ yan a mana na ko nasuguya dɔ bɛ yen ne tɛ don a la bon ni adamaden si a bɛ n ka so kɔnɔ ka tila k'aw ni siri ka da n kun ne tɛ jɛn n'a ye maa si fɛ yan ne tɛ taa n tɛ maa ci wa a bɛ tila ka na a bɛ na ne sɔrɔ yan. cɛ yɛrɛ la bi kɔni minɛnbɔ tɛ yɛrɛ walahi an bɛ fɛti ko kɔni kalama ko an ka na an ka fɛti kɛ o ka bɛn cɛ ma an n'an bɛ fɛti la an bɛ min dɔn fɛti la o kɔni ye ka dɔn kɛ ka dumuni duman dun nka k'an to fɛti la marifa ka ci cɛ yɛrɛ la kɔni o tɛ fɛti ye dɛ bilahi o tɛ fɛti ye la ilaha illallah cɛ u bɛ fɛn fɛn fɔ Bamakɔ fɛti ko la bilahi ni m'a dabila don dɔ i ta bɛ k'a ɲagama ye fu k'an to an ka ko jala dɔrɔn pa i salen na i bɛ taa langali jɔ ye jɔ b'a langali dɔ ye fo ni mɔgɔ si tɛ n'i lamɛn nin ko caman dɔɔni cɛ koba kɛ cɛ ala kama sa kojugu dɔw dabila sa kojugu dɔw dabila sa cɛ jamana bɛ niveau min na sa i b'a dɔn kojugu dɔw dabila sa mun kɛra
Mungala to di ebna to di kana pipi ganela. Ya famo sanjuta la. No. Wala ne ra sebi gandimo. Suro ay boli re ngane se bendi. Eh. Ma gartori. La ilaha illallah. Hey, ja temine. Kalabanci suro po dro e fam beke buteji ne nyini ka dese ne moto taka nyini ke nyini chemo ka dese ne mi ne doine. Ege Ko ga doine. ne nyindo Ko ga ni sampere che ko ga ni. Ko ga eni ne kateria jasele oroba. Marfanga ci e ka boka tane ni marfanci la. Ay o tete. o manene te dugele mo ya Do ko ga ibe mama ye mi fe bilay marfanci man. Marfanci mi fe ne mo etie fanta fanci la. Kani bolo shi yono kani bolo shi yono Ani ma ga kuma de nyafie. Kuma de nyafie. ah chemo ko wallahi ne ko ne ra ko ni tagara kono ga dai Tori. ne ko ni mbaro deni mi ene java suro chemo ko ne nye Te kuma ga mbla sa che ne re denia. Ha ne re denia. E bla denia ko fenga bolé la sokodi. sari chemo Ina yitiga kan na sene mature. ya famo sa ndu su de bole no kwa chemo ko sari ne deni mine ne nya mine chemo ko ne ya bole ka jiga ka haramu ala ibora bi ka ne wele sania so me na ne wele ka ne wele ne ma ka pelta abi ka ne wele ne tiga ka pel yere ta chemo ko sari ndabali bana kwa Yitiga ka pel tam. o mo ne ba ka pelta Ede o kele ni joto la de eta doming medina. E ba doming medina. Pelta ita do na brifie e ba do min mala kele ka ne ka wa sabatu o bane ko abele wele ko abe ko do ko ulu mai ni ma mo ante chani sil ko ne ko suro ye feti marfanci ko yin ama ne sura kula Kanya sura la ai che mina mo fe te kuma foni chi foni ba chi toy era ni almap mi nyon sega che fara ni ala chene tara ko do chi sindi ka kadi che he iti jonga kele via iga ko sane mare na o plagera o tene no re flo a kungo jora kan to lo on go ouais assalamu alaikum afle hier la se ko hier la se ne afie kan no to ko na plagela abi ko bi fa foni plagela asna he ante plageo chaman ko do bol tabla sache mana ko to godi men fara ko kaltet me kuma ge ne kuma do fo ema ne famu billahi ni ne famu fle ka to ka do degu min na ide do o majma ali ma ko damne na yi wala kana kan yere ke o ko nyamai ka to ka keme fla di ali mama wala sa o ko kana bo ali ma yo to keme fla di la ka ta kono ta mo ko rafa what menen ko fe patroni nana ne wulla kan changa gan do longolanga la karamo ko fura ko kono ko makosa kabino kela nere koni wallahi ne jarabi yora bon dusula bew jarabi tan la ko bage ne jarabi e fengelendi ne jarabi le me fengele doron fait me chauffeur ne na tobe ne taton da ne be nono kene biduru lasa ni no mi ka bambillahi ne temiri foi la ni suno che inyama le gali kuma ni bole me kinya fede parce que nono gala ti mo java ni yo mi obi kono ere magaya inyama la nere la babu no ko je de me suno ko be de wala jamane ko flani jone ko afanga amene ni famu ni na ma nyo famu do rate yana ama gadi yankuno passport ala maram ikuna kuma chendoni am never afraid la karamo ka dala menete karamo ka gardien ate karamo gardien ay non ante karamo ka gardien odo ne bora awle kuntiga ne nyinga kune na munyina karamo ne be yin yeta ne do ne be do yi ne da ti auta tilman na dungo do kana wa kama ku me control la karamo dala ne ma fa ngale no karamo gardien kai sa ku ba ka dodi karamo be
an kɔni nana sisan an ma don du kɔnɔ fɔlɔ an ta dɔn ni mɔgɔ yɛrɛ fulo ni fara kɔni bɔla a bɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen i bɛ se ka taa lajɛ Kami ɲininkali fɛnɛ de don a ma se nin bɛɛ ma i bɛ se ka taa lajɛ ne taara cɛmɔgɔ Badara n ce alhamdulilayi Badara a ka to dɛ cɛ i ɲɛ m'a la i ye kuma dɔ fɔ kununko kuma nafa ma ban kunu dili ye fɛti ko kuma fɔ e y'a yira dili la ko e ti don manamana ko da fɛ ko parce que n'i donna dɔrɔn k'i bɛ waliden dɔ bugɔ k'a faa surɔ ne de taara ala minɛ ka 3 di musomanin dɔ ma ko an ka bɔ 31 na ka taa n jɔ kɔ dala k'o wele ka dɛsɛ o ma ne ka appel ta cɛmɔgɔ tiɲɛ tɛ yan awɔ fɔ k'a ma faamu wallahi sa ma faamu bamakɔ yan nɔ nka cɛ o de kama ne tɛ don a ko na fiyewu fiyewu ne banna a ma pewu munna o san ne tun bɛ yuguyugu feere la sugunikura la e bɛ yuguyugu feere yan ne bɛ yuguyugu feere i ma ne ka san vɛsi min na wa a kurusi filɛ nin ye ça fait ne yɛrɛ jarabila deni dɔrɔn n ka cɛ kɛ n ka yuguyugu wari ko 31 wa 32 k'a bɛɛ cɛ ka d'a ma k'an bɛ bɔ ne kɔni bɛ bɔli dɔ min na dɔrɔn an bɛ taa sugu la n'a san ye an b'o den dɔ o ye bɔli de k'an bɛ bɔ an bɛ taa restaurant ni fɛnw na n ko cɛ n ko nin ko nin ne tɛ foyi ɲini nin na ne ye n tora dɔrɔn kɛ n ka wari cɛ ka d'o ma n ka cɛ sufɛ ne maa ɲini o de kama ne kun tɛ don a manamana ko la pewu bamakɔ musomanin ale tɛ dara bilen u ye ne dun ka ne ban pewu fo ne mɔmuso de y'a ka bakɔrɔnin dɔ de feere 4,000 o ci ne ma ne y'o kɛ n pase k'ala minɛ ka taa n ka dugu la walayi n kana na ne bɛ don la i bɛ n ka vɛsi ye n bolo nka vɛsi a tɛ bila non tiɲɛ na Badara ne tɛ nɔgɔ dɛ vraiment a ye man ka don la a kurusi a n'a a filɛ nin non vraiment i ka nin vɛsi nka a tɛ bila dɛ ni 31 surala n b'a don wa ba feere a tɛ bɔ n kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli fiyewu bamakɔ musomanin ayi non nin man ka bɔ ni kana b'i kɔnɔ dɛ ni nin kɛra uswari de ne y'o de fɔ nin voilà n'i y'i ban ka ne ka kumaw lamɛn ne bɛ kuma min fɔ ale bɛ ne lagalagatɔ yan minɛ n ka cɛ t'i ka baara la su kolen don ne bɛ taa n gɛrɛsɛgɛ ɲini voilà ala ka waati amina k'an bɛ Badara o san 31 min na ne ka bamakɔ yan nɔ ne b'o fɔ maa ɲɛna bilen yan walayi bamakɔ musomaninw k'an bɛɛ fa kelen kelen yan ne tɛ sɔrɔ a ɲɔgɔnna yɛrɛ la alu jɔrɔ ka ba feere 4,000 ni 4,000 k'o ci ne ma ne bɛ sɔrɔ o ɲɔgɔnna yɛrɛ la ayi tiɲɛ yɛrɛ la i man ka sɔrɔ n kɔni b'o fɔ ala ka waati wɛrɛ jira la moto yɛrɛ bannen don ka wuli yɛrɛ fɔlɔ moto yɛrɛ bannen don ka wuli fɔlɔ vitesse b'a la aya ale e bɛ ka yɛlɛ alu la e n'alu bɛɛ ka surun ɲɔgɔn na koyi cogo di ta ayi dɛ ne n'alu tɛ kelen ye dɛ walahi ne tɛ yɛrɛ ma digi la bilen o ne tɛ wa sɛbɛ alu min ko k'ale y'a ka jagokun gosi k'o ban ko f'a mɔmuso ye bakɔrɔnin feere k'o wari c'a ma ni ala cɛ ala kana n da k'o ye nin y'a balen ne ye ne sen bɔlen musoko la pewu hali ni muso jara bila na n b'a fɔ ko ayi mais i b'a dɔn alu ta ma ne tɔɔrɔ cogo di alu ta o ma fɛn kɛ ne la foyi nka maa min ta jala ne ye nin bɛɛ la o ye e de ye walayi ka n ta ja i n'a fɔ parce que e ni ne fila an bɛ bɔ kabila kelen na ne bɛ min fɔ e tɛ ne lamɛn e tɛ ne lamɛn ne tun bɛ ne lamɛn ni kun t'i sɔrɔ cɛ manamana k'a dabila sa k'a firi surɔ ne ma don yan ne m'a fɔ ko ne ka 500 ka bila e ta nɔ na e ma boli yan ayi dɛ o ni kafiriya tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ayi kafiri ayi ne bɛ ka kuma f'i ye o ni ne ye kafiri o tɛ kelen ye dɛ mais mun ne yɛrɛ ka kojugu m'a kɛ ne mun bɛ diya e ni ne ma hakili la e kan ka ne dɛmɛ mais ni ɲɛ b'a la e bɛ ka ne dɛsɛ ne tɛ ne lamɛn ne bɛ ne dɛmɛ cogo taa t'o cɛ e bɛ ne lamɛn de e bɛ ne lamɛn de n'i ma ne lamɛn ne ka dɛmɛli bɛ se ma cogo e delila ka mun fɔ ne ko ne m'e lamɛn e delila ka mun fɔ ne ko ne m'e ne m'a fɔ e ye n ko e bɛ cucu min na musoko la don ne ma deli k'o kuma fɔ e ye e ye tile joli kɛ kasi la patron nɔfɛ yan e ye tile joli kɛ kasi la patron nɔfɛ awa yara ne ta ye ko tɛmɛnen ne kɔni ka 3,000 ma ta ne fana ta tɛmɛna koyi a depuis ala ka ne da ne ka 3,000 ma ta nka ne fana ma kasi dɛ walahi bilahi ne fana ma nkalon tigɛ ko nin kɛra ne fɛ ko e y'a nkalon tigɛ ko patron kɛr'i fɛ f'a tun bɛ n'i datugu mais ne de kama o dabila la bilahi parce que ne y'a fɔ patron ye n ko ne filila mɔgɔ la ni ala cɛ a tun b'i datugu wakɛ ko o kuma ma fɔ yan dɛ ne kuma ma fɔ o kuma ma fɔ yan ne kuma ma fɔ o kuma ma fɔ yan dɛ i ka wari di den ma den y'a ban ka bɔ ani patron ne ye nkalon tigɛ ne y'a kɛ tan o kumaw tɛ kelen ye a bɛ taa walahi ja i bɛ adamaden min ka sumu furakɛ o de b'i ka tigasi bɛɛ ɲimi kumaw tɛ kelen an ka nin kuma bila an ka nin yɛrɛ ka ɲi an ka bila o da ka di la dɛ an ka nin kuma in ka ɲi e bɛ taa wari ɲini na fɔlɔ parce que e cɛ ye hasidi de ye ne hasidi i hasidi e ma sɔn wa e bɛ taa an ka wari ɲini na fɔlɔ
Kwaye. Dama ina. Enne filɛ quoi an kan ka ɲɔgɔn faamu de quoi a ye cɛ ti maa ɲɛnama de an kan ka ɲɔgɔn faamu mais sisan an ka taa i taa ne yɛrɛ bila so ne bɛ n ka yugugu ta n bɛ taa n yala nka su in na ni nana n ka da la quoi an bɛ baro in tɔ kɛ sigi quoi ayi ne b'a dɔn cɛmɔgɔ ne b'a dɔn n'i ye ka ne nɛgɛ ka kumakan duman fɔ ne dɔrɔn e mago bɛ na ne k'i bila so de sinon ne b'a dɔn n'o don i tɛ taa ni moto ye n'o don taa ni moto ye a ka ɲi sa an ka taa an bɛɛ du kelen maa an bɛ ko cɛ yɛrɛ ti maa ɲɛnama de ye quoi an bɛ ko nɔgɔya ɲɔgɔn ma de yɛlɛ ka taa mais i bɛ kɛmɛ di an b'o kɛ sinon i sa t'an kun bi dɛ wari tɛ n kun dɛ wari tɛ n kun dɛ wari tɛ n kun e ka hadamadenya yɛrɛ nafa t'a la n'o don ne bɛ jigin n'o don ne bɛ jigin dɛ n'o don ne bɛ jigin ayi n t'a n'u ta bilen sa n t'a n'u ta bilen sa daa natu filɛ nin karamɔgɔ an ce Zena ya kene korbashi te ah isi wa yes Zinab wallahi wala rasela kana to sinokara depuis klege na ne sinokara okay wai iya kene wa korbashi te la alhamdulillah amba Zena okuma dodi karamɔgɔ ya kala ne ko koy aka kala yɛrɛ ayiwa basi karamɔgɔ ne terikɛ dɔ de bɛ yen nɔ o ye wari de ci ne ma wari in ka ca cogoya min na ko ne ka taa fini san k'an kun dilan ka samara san ko ne n'ale bɛna bɔ fini su dɔ Allahu akbar la ilaha illallah muhammadu rasulullah karamɔgɔ i tɛ jɔn ka kojugu f'i ɲɛna cɛ y'a ka wari di yan ne taara n da so kɔnɔ a ye ne wele ne taa baliman y'o la a lajɛ a tɛ 75 karamɔgɔ ne ma sɔn ka bɔ Zena wala e ma bɔ mun na karamɔgɔ ne tɛ se ka bɔ e ma ka wari na ka ban wa karamɔgɔ ne y'a ka wari minɛ kɛ a kun bɔli man di walayi ai o ko no te basi ai sisan Zena ni ne e faamu a y'a ka wari ci e ma k'aw ka bɔ 31 na e ye wari minɛ nka i ma bɔ i duwawu den bi i duwawu den sini karamɔgɔ i duwawu den hali sini kɛnɛ e ma bɔ e ma fɔ e ma bɔ ne ma bɔ ne ma taa yɔrɔ si ko n tɛ baasi ye karamɔgɔ ne bɛ ka sira ne ni n kana bɛn kari kɔnɔ o kɔni b'a la dɛ bari bi cɛw filɛ sisan o ka wari tɛ dun ten dɛ caman b'a fɔ k'olu t'u ta taamana ko la ten i y'a faamu nka fɛlɛ bɛ sɔrɔ o la sa o de la n wulila ka se i ma i ka ko dɔ kɛ kuwa o tɛ baasi ye nka Zena ne yɛrɛ tun b'a fɛ k'e ɲininka ne kun ye nasi dɔw d'e ma n ye ka o min e ma a min fɔlɔ dɛ karamɔgɔ ne ma maga a la fɔlɔ a bɛ so kɔnɔ Zena nasi min sa a b'i kisi ko caman ma karamɔgɔ n y'a mɛn o min sa nka 31 ta in an bɛ sɔn n bɛ fɛlɛ dɔ ɲini o la karamɔgɔ i tija dɛ i jɔ n bɛ filɛliw kɛ n b'a cɛ dolo lajɛ n bɛ na Zena ni e tɛ ne tɛ nin bɛɛ Bamakɔ yan dɛ nin ko nasuguya ninnu ne tɛ n sen don karamɔgɔ de la n wulila ka se n ko a ko girigara a bɛ n'a fɔ Bamakɔ musomanninw ye maa caman ka wari minɛ ka dun muso dama min nana ne dala yan nin ko la ko ne ka dibilan don u ni cɛ dɔ cɛ ne ko n tɛ se a bɛ muso segi bɔ nka e kɔni b'o kɛ yen o tɛ foyi wa nin dun de ka ɲi koyi ni cɛw fana ko bɔli de ka d'u ye olu tɛ taa furu la direct la ko fɔ a ka bɔ dɔɔni fɔlɔ i b'a dɔn kuma dɔw la i fana a cɛ tɔgɔ tutu mamutu tɔgɔ ninnu dɔw fana fasa dalen don dɛ a cɛ nasuguya dusu ka bon ni fɛn bɛɛ ye tutu mamutu